Foli ani tanuni ambo ke kanyasi aname bagaje klubela jilima auni yantuma hau bisimila ondutilika kuna fundi keneka ambi utukolu kilita ani sabala samba flani muga ani saba. Tukalo kile wolofla temene Mali alini Burkina hulu kuntagara Niger jamana kuna walasa kasika bariya ani jenyogonya ka osisi oni yogonche. Akuli nyemugo okwe Colonel Abdoulaye Maigai anga jamana gouvernement ka kumalasila. Anga jamana wasaden bulu nyemugo korofla olu minena araba temeneni obena utukalu kili konontoma ko sabuya ke ku nyagami do furuba na fulula o mugo ko folenfla o folo o Isaka Siribe na le kunyi Assemblée nationale au président Ibrahim Boubacar Keïta o ka fanga wakati la kadamne samba fla ani tan ani saba wakati la fukata si samba fla ani mugan uma aflana hoye aka wari lamarala ni abefo o mako Mamutu Touré ni doba fo mako Bavier o temelen kofe tuguni alibi aseben yere ko nana do fana toko folindo ala ni okunye o ka keseri a wakati ko folena na befo o mako Mamadou Jarasuba. Binkali wale kele kata kanyasi anga jamana finitigila ko ma ni kalon yere ko nana minaka fanfelala jekulu munun ka bara nyesinu adamadun uluka akela kolosilima nabe fo o ma ko CNDH utikalo kile wolonvla olu communiquer doke o communiquer inkono o yewele dalasi anga jamana gouvernement ma ko ka sika fere suga bela jilentige mugum beka ni bingali wale nuke kanyasi anga jamana konna diun bela jilema o ka sika fere tike ka olu nyini ka udon ani fana mugum nu beka u blala ani munu beka u demeni bara chejugu nununa ko ka sika u bela jileka u nyini ku don wala sa o besikata anga jamana sharia bulu o nyema ani fana ko lakana o ka sika ke kanya ko sebe anga jamana fan bela jilela. Lakana baliya chalila anga jamana chamanche yafana ni wakati labanu na kosebe utukalo kile kononton temene mi bajangara lamini mugoye olu bora nika dekumunu be uka lakana baliya kunyaka ubara ka nyefolike ola wa ayirala kafo ukani bolin sinfe ko mugota nyokona ko olu jogina ukumani uka geleya uka uklala ka wiliwili dake kanyasi anga jamana marabogoma wela yini doke ola ola yini nunu chela hoye ko patrouille o kasika ke o ka yoro la sangani wakati bela jelela wa munu be patrouille ke ni oluba barake kuni kulu do ka jeka ke nyongo fe na be fo o marko groupe d'auto défense o temeni ko fe fana we anyini kuni kuna funisira anga jamana finitigila ko ma binkali wale nunu na kuka sika wulika akumbe juna asabana odoye kuka sira do be no na be fo o ma ko route nationale 15 ni o sire mimbe bo mopti fanfela la kasi banjagara ma fuka teme bankasi yoro la ko ka la kana ke yoro la kosebe. Nambore ametaga Niger jamana kono utukalo kili wolonvla temenina Niger ali jamana nyemogo kura ni o general Abdourahmane Tiani ali aka jamana marabulu nyemogo ba folo ka osugandi mogo min tara o la habefo o de mako Ali Mohamed Lamine Zina ni ali kumbe gouvernement na kabini Mamadou Tanja o ka fanga wakati la Mamadou Tanja ka fanga wakati la samba fla ani sankili o wakati la Ali Mohamed Lamine Zina ali kunyi directeur de cabinet o wakati ko folena samba fla ani sanfla o wakati la fogata si samba fla ani santan o wakati ma akunye soro ministre ni wakati ko folena nyoni fanga d'Afrique ke Mamadou Tanja la commandant Salou Djibo o ka cedun fe premier ministre ka sigili temenen kofe gouvernement to olu fana sigira olu be taga ben mogo mugan akeyama ni o kelebulu nyemogo ba o general Salifou Modi. Utukalo klishigi o temenina laje do kun bolo dalindo Niger jamana nyemogo alini CEDEAO ani unini Union Africaine mugo oni yogonche nga o laje o maseka bo asira fe sabla laje kun bolo dalindo ka ke Niger jamana ere kono o konna na Niger ko kanko ministri so oluye bataki ke ni ka ci ni jekulu nunuma ni ka aladone ka foko laje ntiseka ke ko sawbe ke ko CEDEAO mugo yangni muta kanyesi Niger jamana ma ani fana ko jamana kono dun olu fujinene CEDEAO mugo koro ko tena seka lakana ka o sabati kanye kada o wale ka laje masika bo asirafe wala sa foka ben o biseka sabati CEDEAO ni Niger jamana nyemogo che chugamna dine nyemogo bado nabe fo alima ko Mahamadou Sanusi utikalo klishigi temene
Niger jamana ɲɛmɔgɔ ale ni diinɛ ɲɛmɔgɔ in ka o bisimila Niger jamana dugu yɛrɛ kɔnɔna la. Ni lajɛ in laɲini kun ye fɛn min ye o de fɔ ka bɛn o bɛ se ka sabati Niger ale ni CEDEAO jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Wa min Mamadu Sanusi ale ye Nigeria o Banque Centrale Gouverneur kɔrɔ fana ye. Lajɛ in tɛmɛnen kɔfɛ nka an bɛ se k'a fɔ ko laɲini o ma sabati sabula finitigilakaw olu ma bɔ u ka hakilinata kan. Kabini fangadafiri kɛra Mohamed Bazoum na juillet kalo tile 26 tɛmɛnen na o dugusajɛ min Niger finitigilakaw ye u ye sɛbɛn kɛ ni ka ɲɛsin Niger lasigiden dɔw ma minnu bɛ jamana dɔw kɔnɔ ni o ye Faransi, Togo, États-Unis ani ka fara Nigeria kan ni ka yir'u la k'a fɔ ko u bɔra u jɔyɔrɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ min Niger lasigiden min bɛ Faransi Madame Kane Aïssatou Boulama ale ye jaabili kɛ. Ale ka o jaabi kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ a jɔyɔrɔ la ko sabula Mohamed Bazoum ko o de ye ale sugandi k'a tɛ bɔ a jɔyɔrɔ la. Wa a yirala k'a fɔ hali bi ko min Madame Kane Boulama Aïssatou ko ale denkɛ ni o ye Idrissa Kane ni o kun ye Niger o poste directeur général ye ko ale minɛna o tɛ kalo tile 7 tɛmɛnen na Niger dugu yɛrɛ kɔnɔ. Kunnafoni dɔ y'a yira k'a fɔ k'a ka ni minɛni sababu sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye k'a ye furuba nafolo ko ka ɲagami dɔw la. Kabini utukalo tile 7 san 1960 Côte d'Ivoire jamana ale y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ɲinɛ san utukalo tile 7 san 2023 o kɛra u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 63 ye. Okumu kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara ale foliba lase ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ma ni o ye Henri Konan Bédié ni Ala ye ale miniji dɔgɔya utukalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na san 2023 a tilala ka o furumuso yɛrɛ fana fo ni a bɛ fɔ o ma ko Ariette Bédié ani a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ka fara u ka parti jɛkulu mɔgɔw yɛrɛ fana kan ni o ye PDCI RDA. Hali bi walasa fanga o bɛ se ka sigi Mohamed Bazoum ma cogoya min na CEDEAO mɔgɔw kun ye lajɛ dɔ ka o boloda ni dɔgɔkun in kɔnɔ utukalo tile 10 ni o kɛra Alamusa Abuja o dugu yɛrɛ kɔnɔna la. O lajɛ in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ hali bi ko CEDEAO mɔgɔw bɛ ka fanga min ta ni ka ɲɛsin Niger jamana ma k'u ma bɔ u ka hakilinata kan. O tɛmɛnen kɔfɛ min Alassane Dramane Ouattara ale y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna a ka kɛlɛkɛcɛ dɔw ko ka o fara CEDEAO ta kan walasa ko walasa fanga bɛ se ka sigi Mohamed Bazoum ma cogoya min na wa k'a ka kɛlɛkɛcɛ k'a bɛna se ka a daminɛ mɔgɔ 850 fo ka taa se mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 100 hakɛya ma ko fara CEDEAO ka kɛlɛkɛcɛw kan. An lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra ne an bɛ foli ni tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la. An ka dibila baarakɛbagaw an bɛ olu yɛrɛ fo kosɛbɛ olu minnu tɛ sɛgɛn sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la ni baara ninnu na a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.